Muso jema do tara, muso jema do nana. Badara. Ebe fega munefo. Ah! Ikamino jema do nana. Kono. Ni muso jema doe karamu wakasu. Ekomu? Badara. Ebe fega munefo sisa. Ni muso jema mi karamu wakasu. Yes, gambata muso nda. Ni mami watate. Njila mami watako ni ibo doa. Kambodi taro no fe kato blakasu. Badara te chenza. O te sega keo. Negla karamo betane dene no fe na karamo be muso kura ko de la. Kamuso jema to mami ngrefe. O agili bi jigi dengola. Oh. Ivado. Hein? Muso jema mimbe karambo ka feso kono. Hein? Ni matara ni muso gazandu. Ibe mami wata do. Mami wata kelengene de. Karambo ya soro. Abo? Karambo ya soro. Iba do karambo ko ni muso jema to karambo grefe. Hadi tijing era la fiye. Badara. Neko. E boran kalama to godi de. Oh. Ko bi ne kumbe sugo de la. Ne kumbe sugo la. No de. Ango sugo te sugo gaze go. Ango sugo non sugo la ko la. O ko bu wasira mo. He mai puchini bituka ni wele. Ko ni kataka su. Obo abi shi glami ngade. Abi ne de wele ne bi dai. Badara. Ni ba ka sugo. Ni sugo la de. Ni ba ka aka dugu kono fe mun bi ke shini ina ko shini ngene. Ni bo de fo ena. Oh. Jamuso jema ka di mo ko de. Est-ce qu'il rêve chukuna? Est-ce qu'il n'est pas que nyonda mo nyoy? Ay, tere mabo ko jire la re. Meta jema do no mbita puchini ve. Yi. Est-ce qu'il n'est pas yetchen? Karamo be so muso wereta. Ni madala. Kogo. Tanyele wu. Allah. Songo. Amo kamera. Baswede no. Baste. Yara kunzalendo. Kadaere. Somo Rasula. Alhamdulillah. Nana ne fa wule na akadi kon. Akadi. Sabula nana ni karamogo ka korela. Karamogo. Awe itma kalama nyinga mine cheka bo karamogo fi. Tiere la me fe ka sekisu. Akadi ede katani bla. Si ni kelen tara sisa. Valeur fuite na kenga kula. Me fe ga faranga angata anga jenga deli nyongo fe aka yafama nye minge unte na siga nyongo rega tu. Chena. Ni yo ide boyo kunula. We ide no. Parce que muso yɛrɛ dame ye furu de ni ko muso dɔrɔn I ko ko furu mais denko dama na y'i ka minɛnw cɛ ka taa ko denko kɛlɛ den tɛ muso ta ye den cɛ ta ye bɛɛ dun t'o faamu den cɛ ta ye muso ta tɛ den dɛ e bɛ bɔ I ka so don min na ka na e ni den ti na o n'e nana cɛ ka so e bɛ den de sɔrɔ cɛ ka so e b'i ka minɛnw cɛ ka taa ten ko den e dun ta tɛ den an n'a taara yɔrɔ yɛrɛ la e ta tɛ den den bɛ minɛ na e na don e ma na n'a ye wa I sigi n'a ye tuguni k'i ta tɛ den o ye tiɲɛ ni ne kɔni taara deli kɔni kɛ kɔni ne b'i deli I kana ni ɲɔgɔn na se fila dɛ parce que sisan denmisɛnninw bi furu kɛ n'a fɔ ko fɛn dɔ furu dun tɛ dulokiba ye ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ furu t'o fɛn dɛ an masaw an baw olu y'u sigi furu la olu baw y'u sigi furu la u ye sɛgɛn bɛɛ ko u ye jita kɛ ka finiko kɛ ka minanko kɛ ka ɲɔ susu tɛgɛ la u y'o bɛɛ kɛ cɛ ye ka bugɔliw bɛɛ ko
mais an ko an to shiku ni cɛ ko kelen an ko fila ni cɛ ko kelen an ko fila e bɛ to la cogo di ko den bi barika han o mana ni den kɛra fɛn dɔ ye o bi tila ka nu an bi tila ka na sigi tuguni den kɛra nin den kɛra nin ni ye n ta dɔ ye n baara ka den kɛ nin karisa ye den baara k'a kɛ tan nɔ a ɲɛngoya b'u la k'a sɔrɔ i yɛrɛ ye min kɛ furu la dɛ i yɛrɛ de ye den baara e ni karamɔgɔ bilala ɲɔgɔn na dɔrɔn ko den n'a ye den bila ka taa mansaw fɛ o tɛ kojugu ye o i b'a to yen n'a a sago n'a dungɔ sera wagati min na a bɛ se ka na ni den ye mais kɔni i ye ko in kɛ ko in ma diya ne ye dɛ mais n'i nana n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a dɔn k'i jo t'a la ko an ka taa karamɔgɔ deli ne bɛ dɛmɛ fɛ wa ne bɛ bila i kɔ ka taa karamɔgɔ deli parce que mɔgɔ min don kuma dɔ la a ka jinɛw ka ɲi kuma dɔ la a ka jinɛw ma ɲi n'an taara sɔrɔ ko a ka jinɛw ka ɲi wagati min na a bɛ sɔn deli ma parce que bonyaba bɛ ne n'a cɛ mais kuma dɔ la n'i taara sɔrɔ ko a ka jinɛw ma ɲi don min na a tɛ mɔgɔ ka kuma min mais an bɛ ala deli ala k'a minɛ ka d'a ma. amina yarabi. an bɛ se ka taa. n'i ka kuma mɛn. Flo, yo, cɛ an ka nin semaine devis bɛnna combien de ma de? Nin semaine ya? Awɔ. La somme totale. Wanan. Wanan? Wanan. Nin semaine. Wanan. Bon, c'est pas mal. C'est pas mal parce que. An ye repos ta trop. Parce que wagati dɔ kɛra an tora so kɔnɔ baro ni fɛn o bɛɛ kɛra grâce à e de y'a kɛ an ye repos cɛ Flo ayi non tuma bɛɛ i b'a fɔ k'i bɛ fɛ ka na Allemagne yɛrɛ lajɛ kana na kuma kɔrɔla wuli yan dɛ e de b'a kɛ o kana na kuma kɔrɔla wuli mais muso min b'e bolo a bɛ si ɲɔgɔn kan n'an bɛ baara la i b'a fɔ k'i bɛ na Allemagne yɛrɛ lajɛ ya quoi jɔn bɛ maga la jɔn bɛ maga la cɛ an ka fɛn devis fɔ mɔgɔ ye sa i ka manamana ko dabila non mais ayi n'aw bɛ baara la aw bɛ siɲɛ dɔ de fɔ ɲɔgɔn ye ne ye muso furulen de e ni ne tɛ se ka kɛ kelen ye o c'est normal ah cɛ e fana n'i tɛ kelen koyi ok i hakili sigire i kɔrɔkɛ de ye an ka kuma i jɔ fɔlɔ ah ok non an ka expliquer détail ouais Kadi lundi don quoi ouais lundi Kadi taara de Maɲanbugu à Yirimajɔ ouais Maɲanbugu Yirimajɔ an ye kɛmɛ fila de minɛ a la Ami an y'o ta kɛmɛ fila wa Maɲanbugu à Yirimajɔ est-ce que 1500 c'est pas 1500 a kun cɛ ka ɲi trop sa i ko n ka kɛmɛ fila ouais yakili t'a la maa fiyɛ ko bɛ n koyi guitarni de don a kun cɛ ka ɲi trop i ko n ka kɛmɛ fila minɛ muso jɛman parce que i b'a dɔn muso jɛman ayi wari n'an ma jateminɛ k'o yɔrɔ ninnu na an tɛ wariba sɔrɔ parce que ni mun cɛ ka ɲi kojugu e b'a fɔ k'an ka wari to yen bɛn Flo muso cɛ ɲuman kɔni ye muso cɛ ɲuman de dɛ o ni cɛjugu fana tɛ se ka kɛ kelen ye ok Ami taara de Sotiba à Sokɔrɔji an ye Sali ta de Lafiyabugu à Badalabugu an ye Setu ta de Banangabugu voilà de Banangabugu à Ɲamakɔrɔ Banangabugu à Ɲamakɔrɔ o tɛ tati tiɲɛ ye o ye aputu de ye quoi i ko k'an ka kɛmɛ fila minɛ cɛw don jiginna n na mais k'an to sira la n sɔnna quoi ne sabo aga tu vois yɛrɛ i bɛ ko ninnu dɔn dɛ bon sisan an b'a a wari kɛ cogo di sisan bon i m'a fɔ 1 a devis 20 000 ok 20 000 donc sisan 20 000 in na sisan 1000 an b'o bila o ye nasɔngɔ ye jumɛn ne ka nasɔngɔ quoi ayi jɔjɔ fɔlɔ sa i bɛ wari don baara ko de la fɔlɔ e bɛ taa nasɔngɔ ko fɔ o ye ka nasɔngɔ e kelen de ka ok c'est bon sisan 5 000 an bɛ 5 000 bɔ a la an b'o kɛ essence plein an bɛ plein kɛ moto la donc o kan ka bɛn 5 000 ma a tɔ 3000 la sisan bon 5 000 an bɛ 1000 wɛrɛ bɔ a la o ye ne ka nasɔngɔ ko kuma in dabila sa cɛ e ka nasɔngɔ kuma n'an ye wari tilan min y'i ta i b'o de don nasɔngɔ na an bɛ cɛ an bɛɛ de muso de bɛ yan a tɔ 3000 ayi sa cɛ ayi sisan a tɔ ayi est-ce que an muso de bɛ yan e muso de bɛ yan e bɛ se k'a fɔ ni nasɔngɔ fɔ kana fɔ c'est à dire en mode général quoi i b'a fɔ bon donc n'an ye nin wari tilan 2000 i 1000 donc ne ka 1000 na donc n bɛna wari hakɛ dɔ ta k'o kɛ nasɔngɔ ye k'o di Alima ma ça c'est ton affaire c'est ta famille c'est ton plan moi je n'ai rien à voir avec ça ne bɛ ɲininka o dumuni min bɛ tobi e t'a dun wa e bɛ sɔn k'a fɔ ko dumuni bɛ tobi e ka dumuni ko ne t'a dun yɔrɔ e b'a dun e bɛ sɔn k'o fɔ wa
E tɛ dumuni kɛ yan. Ça n'a rien à voir. Ayi mais ni bɛ i bɛ. Non, ça n'a rien à voir. Sisan n'i tɛ fɛ an ka 1000 bila nasɔngɔ la i bɛ dumuni kɛ i b'a dabila yan. I b'a dɔn quoi e bɛ ka. I b'a dɔn ko tɛ o. Ayi sa i b'a dɔn ni jama bɛ yen nɔ ça c'est une protection ne alima ye kɛlɛ ma dɔ bɛ fɛ ka manamana ko k'a la ne tɛ kuma moi je vais intervenir c'est parce que ne b'ale dɔn de mais o la en contrepartie est-ce que ne nana ne b'a fɔ k'i ka wari dɔ di yan. Ne t'a fɔ k'i ka wari di. Flo n'a ye dumuni tobi moi je dois manger parce que an bɛ ɲɔgɔn dɔn. Ala sago i bonya b'a la. O tɛ bɔ a la sa. Bon a y'i diya mi. A tɛ bɔ a la sa. Flo a tɛ bɔ a la. A tɛ bɔ a la an bɛ wari tila i b'i ta kɛ nasɔngɔ ye. O de don wa. A tɛ bɔ a la an ka wari tɛ taa a tɛ bɔ a la n'a tɛ bɔ a la. Grâce la patronne. Ça va. Calme-toi. Aw yo aw bɛ kɛlɛ la aw bɛ kɛlɛ la a tɛ ɲɛ a tɛ fara Mama kuma ye. I n'a ko wulujɛ Grand sera an la. A b'a kuma ye kɔfɛ walayi. La patronne. Tracé. Ba. Grâce a ka di kɔni. A ka di. Grâce nana bɔ an na i b'a sɔrɔ i ko dɔ de kɛ grâce fɛ dɔ. Ne bɛ mun kɛ o fana mana. Ayi ni grâce nana e ma se dɔ. Cɛ Flo cɛ i t'i ka kuma a san ne ma dɛ. E sɔgɔlen i b'a sɔrɔ e ko dɔ de kɛ grâce la. Ne ma foyi kɛ grand sœur la. E ni ne ka so cɛ ne ko ne ye mun k'e la dɛ. Ne ye mun k'e la. E ni ne ka so cɛ kabini Vara ye musonin kelen ladon a fɛ yan n'a bɛ dumuni sɔrɔ k'o sɔ k'a kɔnɔ a tɛ se ne fɛ yen bilen. K'a sɔrɔ i ka kuma latigɛ tɛ dɛ ne tun b'a fɔ a ye n'an bɛ telima na an ka taa bɔ e la a b'a fɔ ko ayi. Mais an presselen don tɛ an presselen de tigɛ na to i b'a sɔrɔ sa n'o tɛ e kun bɛ kɔlɔkɔlɔ ci ne ka tigɛ na nɔfɛ. Wala a filɛ koyi. Sisan ne ye muso ladon i ye kunkolo dayɔrɔ sɔrɔ ka ban i ma ko foyi tɛ yen nɔ. I b'a dɔn tigɛ. Hali Vara tɛ taa bɔ ne ye bilen. Grand sœur i bɔra. Grand sœur a faamu i b'a dɔn baaraw de cayalen don an bolo sisan sinon o tɛ o. O don grand sœur i ka tigɛ dɛgɛ in dɛ walayi bilayi tigɛ dɛgɛ ɲɛnafinba de bɛ na tigɛ dɛgɛ mankiba de bɛ na. Grand sœur bɛ jɛgɛ kɛ cogoya dɔ la k'a bila tigɛ dɛgɛ in sanfɛ yɔrɔ hakili b'a la. A ɲɛnafin t'e la n'o tɛ ne ka da ma bɔ a nɔ na ne ka da b'a nɔ na kalabanci kɔrɔ jɔlen komi a bɛ dumuni sɔrɔ k'o dun sa a b'an dɛ ne ka so la. O tɛ sa walayi grand sœur o. An ka nin bɛɛ to yen sa karamɔgɔ dun. Karamɔgɔ off an kɔni an kun sigilen bɛ yan a bɔra ɲɛgɛn na dɔrɔn an bɛ bali mun na a bɛ c'est à dire a bazɛnen ba parfum ba dɔ fiyɛ dɔrɔn ka tɛmɛ a ye parfum ba dɔ fiyɛ parfum yɛrɛ kasa kun bɛna mura bila. Bara e ko k'a ye mun fiyɛ ka bɔ. a kɔni parlen ba a ye parfum fiyɛ dɔrɔn a bɔra. Parfum dɔ. Fatɔkɛ ka kuma ye tiɲɛ ye sa. Ko jumɛn. Sɛbɛ Fatɔkɛ ka kuma de ye tiɲɛ ye. Ne ma nin faamu dɛ. Fatɔkɛ ye kuma dɔ. Aw ko karamɔgɔ bɔra. Awɔ a bɔra. Mɛ ci to yen a ka bila n'a nana a b'a fɔ a ɲɛna ko ne ko mako b'a la n ka so a y'a mɛn kɔni. Ci wɛrɛ tɛ yen tuguni n'o tɛ. Aw ka ko foyi tɛ yen e ka mun b'o la. Aw ka mun b'o tɔ la aw k'an ka ci fɔ dɔrɔn n'a nana ko ne ko mako b'a la. Grand sœur sini bɛ sɔn ka taa o. Grand sœur. Non tigɛ dɛgɛ secret b'a bolo dɛ o kelen de. Bɔn da la. Flo ne lamɛn sa mun de bɛ yen. Ne tulo b'i la wayi. Karamɔgɔ taara min. Karamɔgɔ wa. Mon ami. C'est que moi je ne comprends pas. Elle a une beauté comme celle-là. Elle demande à vrai Karamɔgɔ. Ayi bon. I b'a dɔn Flo i b'a dɔn an ka fara cɛ la quoi. Ayi farali tɛ sa Karamɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye elle ne mérite pas une belle femme comme celle-là. Karamɔgɔ tɛ nin mérite ça. A ye fara cɛ la. Ayi sa cɛ fara tɛ sa ne lamɛn i b'a dɔn n bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye a mɛnna Karamɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. C'est-à-dire e man ka bɔ ni Karamɔgɔ ye quoi. Cɛ Flo e fana bɛ ka ɲinɛ fɛn. Voilà jɔn an ka kuma fɔ sa mun kɛra ne na kunu a dɔgɔyara la cɛ a to an ka kuma fɔ dɛ yɔrɔ n'i b'i ka lutte kɛ moi sisan. Ayi sa t'a la sa i jɔ an ka tila an ka kuma na kɔfɛ i b'i ta fɔ. I b'a dɔn Karamɔgɔ filɛ nin ye Karamɔgɔ tɛ tɛmɛ muso jɛman na k'a fɔ k'e ye jɛman ni e kɛra ye o tɛ koyi jɛmanw de ka di Karamɔgɔ ye. Je te dis moi ne tɛ yan ne de bɛ yan ne de b'a ɲɛdɔn Karamɔgɔ filɛ nin a ka filɛ disquette ni jɛman ni. E bɛ fɛ ka mun fɔ san Flo. Cɛ a ye fara ka bɔ cɛ la. Bara i jɔ ka ɲɛfɔ ye. O ta cɛ tɛ kɔgɔ dun wa. A banna a kɔfɛ. Dɔw kɛlen don ka furu kɛ n t'a si dɔn nin. I ka manamanakan fɔ sa ne ma dɛ Bara est-ce que i bɛ k'an faamu wa. Nin to yen sa ne de bɛ ka Karamɔgɔ. Flo bɛ k'a ɲɛfɔ ne k'i ka manamanakan fɔ sa ne ma. Bara lamɛn. Lamɛn k'i ka manamanakan fɔ sa ma. Ale to yen sa ale to yen nin to yen nin to yen. Kɛlɛko ma fɔ yan. Bon ne bolo furu la e bɛ na o. Na waati min ka di ye. O tɛ furu la kɛlɛ t'a la kɛlɛ tɛ furu la. A y'a faamu de ale bɛ taa ni tɛ kɛlɛ yan. Jaa f'i ka minɛ n'a ka to yan nɔ ni mɔgɔ. Karamɔgɔ kɔni ye cɛ de. Ok sans pɛrɛn cɛ. C'est bon c'est un infidèle. Ne bɛ k'o de fɔ. Cɛw ka cɛ musow bɛɛ ma kɛ. Ok c'est bon Karamɔgɔ c'est un infidèle. Karamɔgɔ filɛ nin ye n'a fɛrɛ la dɔrɔn. E bɛ k'e siga la fɛn dɔ de la.
e ka kuma in tɔ fɔ bɛ o do jaman dɔ de kun b'a bolo jaman dɔ de kun bɛ karamɔgɔ bolo so kɔnɔ yan nɔ cɛ a tɛmɛna n'o ye n'ale fɛrɛla dɔrɔn a bɛ tɛmɛ jaman n'o ye ne m'a faamu sa so in kɔnɔ infidèle de don so in kɔnɔ yan nɔ kana fɔ cɛ ma infidèle wa e de infidèle hali sini a bɔ ni jama in kɛ e ni dɔ y'i ba dɔ bɛ sɔn dɛ muso ka ca diɲɛ kɔnɔ ma ko ye muso ka ca o ma dɛ mun deli ko kɛ yan Dili an ka kuma ma sara ayi sa e yɛrɛ bɛ fɛ ka mun de kɛ e kɔni t'a fɔ k'e bɛ fɛ ka segin ka na hali ni ala y'i sara i tɛ sɔn ne dun bɛ bonya ni ko sugu ayi kana n bonya wa désormais kana n bonya e ma ne dɔgɔya mun na o don ne taara e fɛ yen ko patroni ne ye kɔnda kuma ye fɔ e m'a wuli ne la fo ka kun wuli ne kunkolo la Dili ne bɛ k'e filɛ mɔgɔ ɲɛna ne t'a dɔn ko e malo ka dɔgɔ ka se ne ngolo bɛ ka n ka kuma faamu wa n tigi ka kuma faamu o tuma ne taara ne la di n'an ka kuma fɔra ɲɔgɔn kɔ se e ka n'a fɔ ne ma ko karamɔgɔ infidèle k'a y'a jɛ yan a y'a jɛ piya e bɛ tugu ne de kɔ wa e bɛ tugu karamɔgɔ de kɔ karamɔgɔ ne ni ye ɲɔgɔn dɔn manamana kan ka na fɔ ma bilen ne ni ye ɲɔgɔn dɔn karamɔgɔ sababu de la i ka manamana kan ka na fɔ ma e bɛ k'i bɛ k'a faamu Dili ne ko cɛ man di e ka sɔrɔ cɛ ka di ye i ɲɔgɔnna ba o tuma mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ furu kɔnɔ mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ furu kɔnɔ Dili e ma lajɛ i bolo kana danna dɛ sira yɛrɛ bɛ i bolo kana danna dɛ Dili parce que ne bɛ k'i bila minɛn kɔnɔ jɛ i t'a minɛn kɔnɔ t'o minɛn kɔnɔ i ka aw baliya kan fɔ baliya kan fɔ ne bɔra o de don Dili i ka mɔgɔ baliya kan fɔ kun wɛrɛ wa da ka filɛ ka minɛn cɛ ka na a ka di ye cogo min na i b'a kɛ o y'i kungo de kɛ i taara i nana jɔn ye wele yan nɔ i ma jɔ cɛ kɔ i bɛ jɔ ko ne tɛ na dɛ ne nin dalakan fɔ dɛ ne tɛ na dɛ ja cɛ ka di ye e bolo k'e kelen de ye muso ye yan muso bɛ jɛnɛ kɔnɔ mun ka wusa nin ye ko n b'o f'i ɲɛna e mun ko y'an dalen yan nɔ mɔgɔ molobali bila i bolo k'ale kɛ ne la yan yan a bɛ k'i la yan o a tɛ k'i la yan o ne ka foyi t'o la n ka minɛ mun ye seere ka so kɔnɔ ne ka sira foyi a filɛ n'an figi kɔgɔ cɛ an b'i sɔrɔ ka ɲɛ o n'an y'i kana golo k'i fara ka bila i tun bɛ kɔgɔya dabila o Bamanan ya kɛ. karamɔgɔ Dili cogo di basi n tan bɛ ci dɔw la an ka ciw bɛ ban wa sinon karamɔgɔ ni bi ta kun kɛra i ɲɛna karamɔgɔ ni patron de tun bɛ kɛlɛ la an y'a wuli ɲɔgɔn na yan n'an ye ɲɔgɔn minɛ yan filo de donna ni ɲɔgɔn cɛ sinon ne tun b'a a tun bɛ taa urgence la o sali nana de ko sali nana fo o tɛ sa karamɔgɔ bɛ tan dɛ k'ale bɛ segin ka na dɛ n ko sali n k'i tɛ don yan n ko a bɛ kɛ den min na n y'i kɔkɔlɔ kɛ bi dɛ n ko karamɔgɔ n k'a bɛ den min na n ko karamɔgɔ tɛ bolo n ko karamɔgɔ b'i ɲɔgɔnna sɔrɔ n k'i ɲɔgɔnna joli bɛ karamɔgɔ bolo awɔ karamɔgɔ fɛn min n'i y'a dan ne ma ka n na sɔn diɲɛ na sali ka don ye parce que sali bɛ ka molibaliya de kɛ la quoi a tɛ dɔn ne a t'a kalama k'a fɔ ko muso bɛ ka boli e nɔfɛ de karamɔgɔ bon n'i y'a dan ne ma n'a nana dɔrɔn a fɔ k'a ye ka minɛnw cɛ ka na cogo min k'a ka taa yen ko molibaliya tɛ kɛ la dɛ Dili kana sɔn dɛ ni nɔgɔyara koyi awɔ ni faw y'i ladi i baw y'i ladi i tɛnɛmusow y'i ladi i kun tɛ maa si ka kuma mɛn kɔrɔw y'i ladi sigiɲɔgɔnw y'i ladi i terimusow y'i ladi i kun tɛ maa si ka kuma mɛn ni min fa kan mɛn i m'i ba kan mɛn ni ma kɔrɔ kan mɛn i na yɛrɛ sago kan caman mɛn dɛ Dili ayi non nin banna pewu discours pewu ayi ne ye n ka décision ta mɛnna koyi nin tɛ ka kuma don ye ne ye n ka décision ta mɛnna cɛ min bɛ kɛ ŋɔmi ye ne tɛ koyi k'i ka minɛn cɛ waati min ka di ye k'a cɛ ka na waati min ka di ye ne t'o la wa sali bɛ fɛ k'e ŋɔmi de dɛ ayi fo ŋɔni taara de fo ta ne ye n dalakan ta dɛ Dili na ne ye n dalakan ta ko min na ne t'o laban dɛ a tɛ ka ne bi ale bɛ jɔ k'ale bɛ don yan a ma dalakan ta wa ne fana ye n dalakan ta sali tɛ don n ka sa kɔnɔ a tɛ don sini hali ni gumɛ bɛ n faga a tɛ don fɔlɔ Dili su pewu ayi banna Dili ne m'a fɛ ye n ko n ye muso jalani haramuya wa i y'o fɔ dɛrɛ hali ni ne bɛ muso furu sisan m'a kɛ a kuti dɔ ye ne ɲɔgɔnna Dili n tɔɔrɔ la sa a banna Dili e yɛrɛ ka ne karamɔgɔtɔ lajɛ sa est-ce que karamɔgɔ yɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ a min cɛ ka ɲi ni ne ye wa est ce que muso kan ka mɔnɛ don ne na wa muso karamɔgɔ ya baba Baran i ka kɛnɛ wa baasi tɛ yen an ba kamale kɔrɔ fila ni fila Baran ya baba wallahi ne grand sœur ko k'a mago b'i la a fɔra i kɔ yan
Egra sara. Ale ka ko seba de ka bon. Aka mo ko seba ka bon. Ale mo jumɛn bɛ la sisan K'i ka tila k'a sɔrɔ a ka yɔrɔ la. ale kan ka wuli ka na e ka suwede kan ta ale karamɔgɔ i b'a dɔn ko dɔw bɛ yen quoi n k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn i ye mɔgɔba de ye quoi a to mɔgɔ dɔw ka n'i sɛgɛrɛ quoi Jɔrɔ dɛ. e bɛ se ka wuli ka taa varan kɔrɔmuso ka so o kuma gɛrɛ de bɛ varan kɔrɔmuso kun ale kunkolo de bɛ maliwari sanfɛ yan an mana mana ko de ye o I b'a dɔn dɛ. e jatigi ta a tɛ ne sɔn foyi wari de b'a bolo yan Kan'o fɔ dɛ. C'est-à-dire jeli I b'a dɔn han. N la fɔ ko kana walifɛn minɛ ka caya quoi. Wallahi billahi. e jɔn ka fɛn minɛ C'est-à-dire depuis varan kɔrɔmuso tola k'a bɔ a yɛrɛ la ka to ka na tilela fana ni wulala fana di ne ma dɔrɔn ani n'a y'a dɔn bolokola bɛ ne la a bɛ wari dɔɔni di ne ma dɔrɔn pap a ye ne ka sugulankomi a bɛ n san waati min ka d'a ye ka sɔrɔ a tɛ wari bɛrɛ d'i ma yɛrɛ I m'a ye san k'a mago bɛ ne la o awɔ bilahi ka taa sɔrɔ Fatima Mayiga bɛ nin fɔ ne ye kuma bɛɛ ko trop bon tu deviens bonbon o y'o ye dɛ bon a bɛ fɛ ka ne kɛ bonbon i kɛra ye yɛrɛ a tɛ fɛ i kɛra bonbon ye Jili ne tɛ taa n'a fɛ nin kelen nin tɛ taa kana taa ni n taara fɔ n su e karamɔgɔ ne yɛrɛ b'i fɔ nin kelen de ko tɛ mɔgɔ si ka don yan Jili e ma ɲɛnɛma ye sa i ye mɔgɔ ne y'a fɔ ne ka luwanse in na yan n'i y'a bɔ e la a tɔ bɛɛ ye ɲɛbɛrɛ bɔ billahi e ma ɲɛnɛma bɛɛ ɲɛmɛ dɛ Jili ala k'i mɛn n kɔrɔ amina yɛrɛ ala k'i mɛn n kɔrɔ karamɔgɔ kɛ n ye mun f'i ye kana to patron ka nɛgɛli ka sira dɛ Jili o banna sa e yɛrɛ ka ni cɛ ɲuman in lajɛ sa ne yɛrɛ bɔra dɔrɔn den dɔ tun den ne kun taala yɔrɔ min na muso dɔ tun bɛ yen muso in ye waritigiba de muso in ye ne ye dɔrɔn Jili ala go a tora k'an ɲininka n ka kow la ko n bɛ karamɔgɔya kɛ min ko n bɛ fan jumɛn ko n bɛ bara jumɛn kɛ ale de nana ne bila a ka mobili la yan garanaba de don karamɔgɔ a ka haram patron fana ta ma daminɛ tan tolo Foyi. kana to kana i fɛn fɛn ne ye wara jogilen de ye sisan koyi muso ka ko foyi tɛ don ne kun na sisan a banna ne bɛna fɔlɔ awɔ a Dili Dilika ba mun Dilika i sanga ɲɔgɔn tɛ dɛ Dilika mun Dilika i sanga ɲɔgɔn tɛ dɛ nka Dili i fana sera dɛ ayi sera I kan ka taa ten dɛ kan ka t'i cɛla la dɛ a ka haramu yɔrɔ ne y'a fɔ wallahi Dili ayi a yɔrɔ ne y'a fɔ ne ka ko tɛ ɲɛ sira la k'i da bɔ ne ka tu la i tulo bɛ na Dili e m'i da don ne ta la sisan wa e ka tu tun bon c'est-à-dire maliyɛn ka problème filɛ dɛ a ka haramu u b'i dɛmɛ I kungo la u b'u ka nafigiya jɛ kɛ I kungo la mais n'u yɛrɛ ta sera k'i da b'o la i yɛrɛ nafigi e m'i da don ne ta la i nafigi bi nafigi sini karamɔgɔ bon n'i da don n ta la mais n da don I ta la i nafigi baasi tɛ a ka haramu baasi tɛ ne ka ɲɔ ne kan wa e tɛ ne ka ɲɔ furu bon baasi tɛ e tɛ ne ka ɲɔ kan I bɛ ne ka ɲɔ bɔ yɔrɔ min na I b'o yɔrɔ kɔni kan I bɛ furu n tɛ furu san pɛrɛ n'i tɛ furu n tɛ furu bon baasi tɛ baasi tɛ ni ne ma taa e tɔgɔ di misiri la a ka haramu a ma ɲi bilahi e ta tɛ ba ye koyi Dili e ta tɛ ba ye e galalen de don awɔ i galalen don muso galalen a galalen n kɔrɔ Dili galalen n kɔrɔ a galalen n kɔrɔ Dili galalen n kɔrɔ a galalen n kɔrɔ Wasaganasi galalen n kɔrɔ suwa wallahi Dili I mɛnna ten koyi I mɛnna n ka ɲɛgɛn kan dɛ a ka haramu I ɲɛ bɛ n ka ɲɛgɛn bɛ ka fa ten t'i fa ti taa ten sa taa ten galalen n kɔrɔ Dili galalen n kɔrɔ suba a galalen n kɔrɔ Dili galalen salam alaikum wa alaikum salam amba karamɔgɔ somɔgɔw baasi tɛ yen amba ne yɛrɛ ko mago b'e la ne ye ci fɔ Vara ɲɛna ko a k'a f'i ɲɛna Vara y'a fɔ n ye a y'a fɔ n ye hakɛ to an k'an sigi baasi tɛ baasi tɛ ala kana kɛ baasi I ka madamu de bɔra yan nɔ Sali wa Sali ko a b'a fɛ ka segin so k'a b'a fɛ ka segin so o banna koyi karamɔgɔ a ka haramu tanjina I bonya bɛ ɲɔrɔ nka Sali ka minɛncɛba in ne tɔɔrɔ la dɛ filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na ale b'a ka minɛnw cɛ a na kɛ ale fa ka du ka di ne ta ye o tɛ wa e k'ale to yen dɔrɔn a ka to yen dɔrɔn c'est bon o tɛ sa fili bɛɛ sɔrɔ wallahi ma ni mɔgɔ yɛrɛ filila n'a ko k'a bɛ segin fili tɛ kojugu ye koyi n tɛ segin kɔ dɛ o ye kojugu de ye a nana ma ko ne ka taa n tɛ fili ye koyi n tɛ fili ye dɛ a ka haramu nin ye molobaliya de ye I y'a faamu Sali ta in ye molobaliya de ye ne tɛ nin ɲɛ koyi a ka haramu ne ye maaw bila k'ale deli o kuma hali ala bɛ deli ala bɛ sɔn ale bɛ deli ale tɛ sɔn ale ye jɔn ye cɛ mun bɛ gala jamana in kɔnɔ o ye ne karamɔgɔ ye
o ye ne karamɔgɔ hali ni ne sigi cogo i b'a dɔn ko muso ko dɛsɛ tɛ ne la karamɔgɔ ne b'o bɛɛ kalama ni muso yɛrɛ ko k'a bɛ segin so a nana de ko ne ka fara a kan ka t'i deli ala kama kira kama ko a nimisara a ye ko min kɛ a jo t'a la bi a jo t'a la si e k'a to ne k'a ɲɛ gan sa a to n k'a ɲɛ gan ba ye ne y'i faamu koyi ni e ka laɲini faamu e yɛrɛ ka problème ye min ye i bɛ hinɛ kojugu ni dun ni maa kalalenw bɛ jɛ la u b'a f'i ye ko trop bon tu deviens bonbon koyi a ka haramu e ka nin ko to tan dɔrɔn a to an ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn e k'a to tan n k'a ɲɛ gama ye sinon ne ye kojugu k'a la wa n ye kojugu jumɛn k'a la ne den tɛ n den ye wa ne den den ye dɛ ni n ko n den ka taa yɔrɔ min na a kan ka taa yen de koyi e de ye sa karamɔgɔ o ye tiɲɛ muso ta tɛ den ye ala nana ne y'o de fɔ a ɲɛna muso ta tɛ den ye cɛ ta ye den de ayiwa dɛ ayiwa mais n'a ko k'a ta se fila ko k'i deli karamɔgɔ yafa a ma sa ne yafalen don bɛɛ ma koyi ne yafalen don bɛɛ ma jimi fɛn o fɛn bɛ ji min i bɛ fili nka e ka nin to ne ma dɔrɔn n'i ka kuma faamu koyi a to n k'a ɲɛ gan dɔɔni n'i m'a ɲɛ gan dɔɔni wa nin bɛ k'a juguya a ka haramu ko ne y'a deli ni dili ni fulo ninnu bɛɛ bila ka taa deli a nana dɔrɔn ko n'a den ma na k'a tɛ na ale de bɛ ne mara sa kɛ ale de bɛ ne ka du kɛcogoya fɔ ne ye o tɛ wa ko n'a den ma na k'a sen tɛ se ne fɛ sisan sa ka ne deli ko k'ale b'a ka minɛnw cɛ ka na fo su sinon a tɛ don fɛ yen karamɔgɔ ye den la a ko den ko kuma ye ko hali ni den yɛrɛ mana bilen ale ka foyi t'o la ni ala ye den yɛrɛ kɔni sɔrɔ kɔni k'i kana to ka taa bilen i k'o t'a kɔrɔ i den la kɛ ala ni kira kama i ka yafa ma ne yafa la koyi ne yafa la nka muso de tɛ ne mara muso tɛ ne mara dɛ ne ka décision ne b'a ta n ka du kɔnɔ de ne ta ye n ka du ye ne ta ye n yɛrɛ ye baasi tɛ nka n y'a faamu ni nin waati tɛmɛna n b'a f'i ye i bɛ taa nɔfɛ ka na i den la sa n'a nana kɛ ala ni kira kama e kana kɛ e k'a to ni nin waati tɛmɛna sa ni nin waati tɛmɛna kɛ n yɛrɛ bɛ na e nɔfɛ e bɛ taa nɔfɛ ka na e y'a faamu wa n'i ka kuma faamu n'ala sɔnna n bɛ yafa nka to nin waati ka tɛmɛ n'a ye nin ja la dɔrɔn e yɛrɛ bɛ muso dɔ sa karamɔgɔ a nana a b'a fɛ ka na yɛrɛ de kunu yɛrɛ de nani yɛrɛ de kun fari b'a kan an taara an bɛ sɔrɔ yen nɔ ne ye ci bila ci fɔ vara ɲɛna n ko vara k'a f'i ɲɛna ne nana ne bɛ ka kuma f'e ɲɛna tuguni ne y'i faamu n tila ka n'i nɔfɛ i bɛ taa nɔfɛ ni kuma lasigi ma kɛ nin ko la kɛ a bɛ k'a jogo ye koyi a to tan dɔrɔn ne yɛrɛ n ye kuma bɛɛ f'a ɲɛna a t'a se fila bilen awɔ n y'a faamu a t'a se fila bilen den la i y'a mɛn n'i ka kuma faamu o de kun don wa awɔ ne kun bɛ k'i wele o la yɛrɛ baasi tɛ n bɛ sira ɲini awɔ sira bɛ n bɛ sira ɲini i k'a mun fɔ ala ka se ni ɲuman amina ka wula hɛrɛ amina ka haramu ne tɛ sɔn koyi ne ne fɛn bilen fo n su ala de ye wa diɲɛ don o don maa bɛ bila ka t'i deli k'i ka n'i ka furu la i b'i ban bi ta k'e bɛ n'i yɛrɛ i tɛ n'an fɛ yen nin ye sa ka haramu n'i dontɔ ye yan fo n su karamɔgɔ ne ko k'i ka bɔ da in de la ba ye ne ka don i tɛ don karamɔgɔ n k'i ka bɔ yen ka don n'i tɛ don karamɔgɔ kuma mɛn karamɔgɔ n k'i ka kuma mɛn i ka bɔ yen ka don n'i tɛ don ne sagoya bɛ so in na n'i ye koyi parce que ne de bɛ so in furan k'a jɔsi ne de b'a fɛn bɛɛ kɛ bɔ yen ka don karamɔgɔ n'i tɛ don karamɔgɔ bɔ yen ka don fo n su karamɔgɔ a dabila n kana kojugu k'i la ko jumɛn a dabila jumɛn a kɛ o de nege b'i la o kɛ a kɛ mun kɛra n'i tɛ don e tɛ ne ko n bɛ don hali sini n bɛ don bi n bɛ don sini baasi tɛ bɔ da in na n ka don bɔ i tɛ don karamɔgɔ bɔ yen ayi a banna koyi n tɛ jagoya furu ye karamɔgɔ n k'i ka bɔ yen jagoya dɔ de bi de sera o de la a bɛ fɔ ko a to cɛ n'i ma to e na sa don dɔ a to cɛ n'i ma to e na sa don dɔ i ka dɔnkili kana dan na dɛ tatugula wuluku la n'i ka dɔnkili kana dan na karamɔgɔ sire k'an faamu ayi nin banna koyi karamɔgɔ bɔ yen ka ayi pewu sadi karamɔgɔ n k'i ka bɔ yen kana sama ta n'i sama hali sini a banna tɛ i dun i bɛ ka kojugu de kɛ n bɛ kojugu kɛ hali sini bon baasi tɛ karamɔgɔ bɔ da in na bɔ i tɛ don karamɔgɔ bɔ yen n'i tɛ don karamɔgɔ n bɛ don an k'a lajɛ fɛn karamɔgɔ n k'i ka bɔ yen Allahu akibaru ayi ne b'a dɔn ne ma tila kaso la taga la fɔlɔ koyi a ka haramu ne ma tila kaso la taga la fɔlɔ bari
ibena essaye dɔrɔn k'i bɛn'i fanga essaye ne fanga la dɔrɔn min ye nɛgɛ ni nkalon a ka haramu min ye nɛgɛ ni nkalon cɛ mun bɛ yɛlɛma ka furu la i b'a fɔ nka o tɛ ne karamɔgɔ ye koyi. i ka bɔ n ye n ka don. boyi tɛ don. karamɔgɔ bɛ don. ayi a kɔrɔ. a diya i ye a ma diya i ye karamɔgɔ ne bɛ don. a ma ban yɔrɔ fa de ne ka sopaseman jɔ sali n'i magara na n bɛ tɛgɛ da i tulo kɔrɔ. fa kana dɔgɔya dɛ. fa de ne ka sopaseman jɔ. i kana n fa dɔgɔya karamɔgɔ. boyi tɛ don n ka du kɔnɔ. bɔ dɔ kana fɔ n fa ma. boyi tɛ don n ka so. karamɔgɔ bɛ don. bɔ diyagoya don wa. kana magana dɛ ne bɛ kɛ den dɔrɔn ma. karamɔgɔ n bɛ maga i la. magana filɛ. ne bɛ ka maloya e ma dɛ karamɔgɔ. walahi n bɛ ka maloya e ma karamɔgɔ fɛn min n'i ma sabali n bɛ kojugu k'i la. ne la. karamɔgɔ sabali. e b'a dɔn ni maa min bɛ kuma. karamɔgɔ ko to ko k'i to. Alahu akibaru. bɔ da in na n ka don. ayi a banna koyi. karamɔgɔ bɔ yen. maa dɔn e de ye ne ka so jɔ ka di ne ma o. ni min ye e ja ni waati min ye e ja e bɛ na ni waati min ye ja e bɛ taa a ma ban wa e de ma ne fɔ. karamɔgɔ ɲi ni nɛ tɛ kɛlɛ a karamɔgɔ. ɲi ni nɛ bɛ kɛlɛ fo ka jeli bɔ a la nka ɲi ni nɛ ka kɛlɛ tɛ tɛmɛ tile 1 tile 2 kan e taali ni sisan sali a dabila dɛ. karamɔgɔ e bɛ ka ɲinɛ min kɔ i furumuso de ye ne karamɔgɔ. o ko ye fɔlɔ ye koyi. o ko ye fɔlɔ ye karamɔgɔ. e ni ne ka furu tɛ furu ye e ni ne ta ye furu ye. i bɛ kan yɛlɛma i b'a fɔ ŋɔmi. hali cɛ kana ma fisa ni ne. n bɛ ka si n kɛrɛ kan n bɛ ka si n da kan kuma bɛɛ n bɛ n kolonkolon tɛ maa ye n bɛ n ka dilan mɔmɔ tɛ maa ye ne tɛ maa ye sisan a bɛ kalo 1 bɔ. karamɔgɔ ni ne ye tiɲɛ. baasi tɛ. o de kama i bɛ ka muso jɛmanw na don ne ka so kɔnɔ o tɛ ya karamɔgɔ. abomination nafigi international dɔw f'i ye baasi tɛ bɔn n ye jɛman ladon jɛman dɔ taara jɛman dɔ nana awɔ n'u y'a f'i ye ten n y'a jɛ bɔn baasi tɛ e yɛrɛ nakun kun tɛ ne ko ye koyi e nakun kun ye o kelenya ko de ye m'a dɔn kelenya de y'i siyan o kelenya kelen min kɛ i ka minɛnw cɛ ka ta koyi sali. karamɔgɔ ne tɛ foyi fɛ yen. karamɔgɔ i ye ta de tigɛ ko la nin i tɛ se ka min tasuma min faga. karamɔgɔ e ɲinɛna yɔrɔ mɛ ne ma ɲinɛ. karamɔgɔ ne bɛ taa taa n ka segin bana a tɛ mɔgɔ to n bɛ taa n bɛ na karamɔgɔ i bɛ t'i da i ka so kɔnɔ i b'i miiri ne kuma mun don i tulo la ne ta ka na. Sunjata bɔnna filɛ koyi Sunjata si e bɛ taa e bɛ segin taa ka segin bana tɛ mɔgɔ to Sunjata ja Sunjata musoman dɔ bɛ yan koyi o tuma n'i bɛ na i jija i ka nsirasun bɔgɔti i fɛ ka na han comme ça a ma dɔn k'i ye Sunjata bɔnsi ye. ne bɛ taa mɛn na ne b'a ci ka k'e la wa ne b'a ci ka k'e la wa ni ne kumana e fɛ dɔrɔn e ni ne bɛɛ bɛ kɛ kelen e bɛna jɔn bila fo yan Bamakɔ yan ne de bɛ siran kɔɲɛ bilen Alahu akibaru baasi tɛ a ka di e cogo o cogo an k'a kɛ ten sali fɛn fɛn e ja sa an k'a kɛ ten baasi tɛ ni min ye ne ja ne b'o de kɛ sisan ni maa min ka di n ye o de bɛ don n ka so kɔnɔ n ti yɛlɛma i b'a fɔ n ko min baasi tɛ cɛbakɔrɔ min bɛ yen nɔ n'u bi aw deli ten k'aw ka na an ka bɛn a la an ka ɲɔgɔn faamu o tɛ ne karamɔgɔ ye koyi muso ka ca o ma sisan hali n'i daji tu i b'i daji tu muso dɔ kan u ko ten koyi ko ni muso kelen y'i faga muso 113 133 de b'i su kasi kɛ baasi tɛ e ka dusukasi tɛ ne faga e ta waati fo ka ne fata sisan n kulɔ waati k'i bɛna n tɔ lase san pɛrɛ n'i bɛ ne faga ala de bɛ ne faga e ka dusukasi tɛ ne faga a to cɛ ni ma to e na sa joona a to cɛ ni ma to e na sa joona